nɛgɛ ɲɛ 10 ani 7 bɛ Kirina ani Bamakɔ o waati kelen na wula nɛgɛ ɲɛ 12 bɛ Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ an balimaw aw n'ula a y'aw bisimila VOA Banbara ka Malikura kunnafoni kɛnɛ kan bin tɛnɛ décembre kalo tile 16 san 2024 kunnafoni la kumabaw dɔw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Farafina tilebiyanfanw ka fara ɲɔgɔn ka jamana saba n'o ye Alliance des États du Sahel ye AES n'o ye Mali, Burkina Faso ani Niger ye laseli kɛ sibiridenw k'a fɔ ko visa tɛ u ni CEDEAO ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ameriki jamanatigi kura min sugandira novembre kalo tile 5 kalata la Donald Trump tun ye a kale a kan ka layidu ta k'a bɛna dunanw bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ Ameriki jamana kɔnɔ ko min bɛna bila Ameriki jamana ka tariku la ko tɔ min sigilen don a ko ɲɛ ɲiningali ka maa camanw de dala Ameriki ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ. diɲɛ magobatigiba Elon Musk n'a lakodɔnnen don ni a ka subahana mansinw dilanni ye ni ka fara a ka subahana sanfɛ mansin kan n'o bɛ wele ko SpaceX. Sugandilen kɔfɛ jamanatigi kura Donald Trump fɛ ka bila Ameriki jamana fanga kunna bɛna ɲɛsin Ameriki jamana ka sɔrɔ yɛrɛ bosojogo ma. Ninnu de bɛna kɛ aw ka bi tɛnɛ kunnafoniw la kumaba dɔ ye ka fara an ka fasiri kɛbagaw ka kunnafoni latɔmɔlenw ka Mali ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ. A y'aw bisimila. An balimaw an ka foli b'aw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye. Farafina tilebiyanfanw tɔgɔla tɔnba Sahel kɔnɔna la ni o ye Mali, Niger ani Burkina Faso ye bɔra ka laseliba dɔ kɛ sibiridenw min bɛ tali kɛ u ka hakilina baaraw kan u y'a yira o senfɛ k'a fɔ ko visa o tɛna don u ni CEDEAO cɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Kayatu Tarawele VOA tɔgɔla ka bɔ Washington. Confédération des États du Sahel AES ye yɔrɔ ye CEDEAO jamanadenw tɛ taama yamaruya sɛbɛn visa ta ka don yɔrɔ minnu na kunnafoni sɛbɛn nin ka fɔla min kalanna Mali kɔkanko kotigi Abdoulaye Diop fɛ Mali forobajakanso kan sibiridon sufɛla la. CEDEAO jamanadenw bɛ se ka doni ka bɔ kɛ u sagoyaw la hali u bɛ se ka na sigi fɛnɛ AES jamana ninnu kɔnɔna na nka ni jamana ninnu ka hakɛ sariyaw bonyali hukumu ye kunnafoni sɛbɛn nin ka fɔla min yamaruyala ne Mali jamanakuntigi Général Assimi Goïta AES ɲɛmɔgɔba ka bolonɔw ye. Bolifɛn minnu bɛ sanni feere baaraw kɛ ani mɔgɔ ta transport bolifɛnw minnu bɛ CEDEAO jamanaw kan fɛnɛ bɛ se ka taga ni ka segin kɛ AES dugukolow kan ka kɛɲɛ ni u ka hakɛw labatoliw ye nka AES jamana saba ko u tɛna sɔn tungaden yamaruyabaliw ka don u ka dugu kɔnɔna na k'a sɔrɔ u ma danfara ani pereperelatigɛli kɛ o yamaruyabaliyaw min bɛ kɛ sababu ye ka o mɔgɔ fasɔnw bali ka sigi AES jamana kɔnɔna la ka da u ka jamanadenw ka nafaw makaranunw kan u ka hakilijigiw senfɛ u ka danatigɛli segin kɔbaliyaw la CEDEAO tɔndenyaw ma. AES jamana ministru ye layidudi kɛ ka to kumaɲɔgɔnya ani hakilijagabɔ bolo kan yaasa ka bɛnkan dɔw tigɛ ministri ninnu ka laselila u ka tɔnsigi senfɛ a don kelen na ɲami ka kɛɲɛ ni CEDEAO ka gafe kɔnɔ kumaw ye jamana saba ka danatigɛliw ka bɔ tɔndenya la de waliya pewu san kelen a laseliw kɔfɛ k'a daminɛ janvier kalo san 2025 la u ka tɔnsigi senfɛ CEDEAO ɲɛmɔgɔw ye kalo 6 di AES jamana saba ma u ka miiri u ka danatigɛliw la tɔndenya bilaliw kan o sababu la CEDEAO ye wagati tigɛ ka kɛ furancɛ baaraw ye min bɛ daminɛ janvier kalo tile 29 san 2025 la ka taa kuncɛ juillet kalo tile 29 san 2025 la u ye a yira k'a fɔ ko o wagati kɔnɔna na awa ko CEDEAO dayɛlɛnin bɛ to AES tɔn jamanaw ye. Malidenw hakilina ye mun ye Niger, Mali ani Burkina Faso tɔgɔla jɛkulu AES senbɔli la CEDEAO o ka jɛkulu la an ka Mariam Kuyate lamɛn ale y'a ka kuma barani tan ka tɛnku Maliden dɔw la ka bɔ Bamakɔ dugu kɔnɔ. An ka dɔn k'a fɔ Bamakɔ yan nɔ barodaw la kumaw kɔni cayalen bɛ kosɛbɛ Mali ni Burkina Faso ani Niger olu ka bɔli CEDEAO jɛkulu kɔnɔna na yan ni maa dɔw y'a yira k'a fɔ ko fɛn min don ko ɲuman don dɔw fɛnɛ y'a yira na k'a fɔ ko a mankan tɛ ka kɛ ko halisa fɔ ka bɛn ka kɛ a ko la. Ne kɔni tɛ fɛ an ka bɔ CEDEAO la quoi parce que ɲɛnamaya fɛn o fɛn bɛn ni ɲɔgɔn tɛ quoi a ka jɛ ka baara k'a bolo di ɲɔgɔn ma a ka bɛn ko mana gɛlɛya togo togo kuma de b'a ban quoi aw ka jɛ aw ka kuma donc pour que ka se ka fɔ ka bɛn sɔrɔ la aw fɛla ye min ye aw b'aw danw yira CEDEAO fɛnɛ dan ye min ye CEDEAO fɛnɛ b'a dan yira donc aw bɛ jɛ aw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne hakilina ye min ye an ka bɔ a kɔnɔ parce que an ye hakɛ min k'a kɔnɔ an ma nafa ye an ka bɔ a kɔnɔ o de ka di ye. Ni ko ko nafa i bɛ se ka kuma jumɛn kan an ma nafa jumɛn? Bon ne bɛ se ka kuma min kan o y'an ka gɛlɛya ye gɛlɛya min bɛ Mali kan bi an mɛnna CEDEAO kɔnɔ an ma nafa ye an tɛ ka taa ɲɛ an tɛ ka taa kɔ a ɲuman ye min ye mɔgɔ k'i yɛrɛ ye dɔrɔn. N'an bɔra ne yɛrɛ kɔni bolo o hɛrɛ de y'an ma mais an mun fana fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ɲɛna u k'u hakili to toujours CEDEAO papier minnu b'an bolo donc n'an bɔra papier ninnu bɛ se ka yɛlɛma cogo di.
alama de be baara kɛ I nafa ni I bɛ se ka bɔ nɔgɔ la kun min kama an bɛ ka baara kɛ an tɛ ka bɔ nɔgɔ la an ta bɛ ka kɛ k'a di mɔgɔw ma dɔrɔn u k'a dun nafa t'o la alhamdulilayi CEDEAO kɔni bi an bɛ ɲuman de kɔ an tɛ juguman kɔ an bɛ mun ɲini Ala fɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma CEDEAO ma jɔ a jɔyɔrɔ la Mali ka kɛlɛ in kɔnɔna na ni Mali y'a yɛrɛ sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan kɛ ka jɛkulu dɔ ɲini ka don o la ko AES vraiment a ko diyara ne a bonyana ne ma AES an kɔni b'a kɔ su an b'a kɔ tile ayiwa aw bɔra ka malidenw de kumakan lamɛn ni waati in na o b'a yira k'a fɔ ko maaw kɔni hakilinataw tɛ kelen ye ni jamana saba ka bɔli la CEDEAO jɛkulu kɔnɔ nka o bɛɛ n'a ta malidenw kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ka laɲini kɔni ye fɛn kelen de ye hali n'a sɔrɔ ni jamana saba kɔni bɛ CEDEAO jɛkulu bila a ka kɛ ka sɔrɔ mankanma ye a ko la a ka kɛ dankari yɛrɛ kana kɛ maaw yɛrɛ ka sɔrɔ bunakun kan a jamana saba kɔnɔna na Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la. hali bi ka kɛ ni farafina jamana saba ninnu ye n'o ye Mali, Niger ani Burkina Faso ye kelen kɔfɛ ka laseliw kɛ sibiridow k'u sen bɔra CEDEAO ka jɛkulu la. An bɛ aw hakili lajigin k'a fɔ CEDEAO ye lajɛrɛ belebele sigi Abuja, Nigeria jamana faaba kɔnɔ kunun kari ka jalatigɛli kɛ cogo min na nin waleya min ni a bɛna kan ka don ba la janvier kalo san 2025 o ka se ka bɔ a ma Sahel jamana kɔnɔna AES bolo. O nɔgɔni fɛ VOA ye wele bila Dr Ali Tunkara ma ale ye lakana ani politiki sɛgɛsɛgɛlikɛla ye ka bɔ Bamakɔ a b'an bolo ni waati in na nɛgɛ kan a bɛna ka na an ka ɲininkaliw jaabi. Dr Tunkara i n'u la. Ayiwa ka kɛ ni AES jɛkulu ka senbɔli ye hakililajigila an b'a dɔn k'a fɔ farafina tilebiyanfanw ka jɛkulu ni o ye jamana 15 ye CEDEAO tɔgɔ la a yirala k'a fɔ ko hakilina baara minnu bɛna sigi AES fɛ walasa k'u senbɔ nin kulu la janvier kalo la a koɲɛ kɔlɔlɔ a n'a gɛlɛya bɛna se ka kɛ mun de ye bawo kalo 6 de dilen don u ma CEDEAO fɛ. Tiɲɛ don Traoré n'i ye jamana saba in ka ŋaniya yira lajɛ k'a fɔ k'u b'a fɛ ka bɔ tɔnba in na fo ka se bi ma maa caman bɛ ka ɲininkali kɛ fɛnba damadɔ la fɛnba dɔw ye min ye kɔlɔlɔ kunda yalima ni jamana saba in bɔra jɛkulu in na jamanadenw ka tariŋasegin bɛ kɛ cogo di jamana tɔn ninnu na o jamana tɔn ninnu fana ka tariŋasegin bɛ kɛ cogo di ni jamana saba in kɔnɔna la fo ka taa se fana fɛn min ye musakako ta fanfɛla ye yalima ni jamana saba in bɔra tɔn in na musakako ninnu nɔgɔya min b'olu fan fɛ a kɛra douaniw ta fanfɛla ye o ka taa se jagɔmisɛnnikɛlaw ni jagokundabakɛlaw ta ma yalima olu lafiya ninnu bɛna taa o cogoya la olu ye fɛnw ye bi maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka mɛn na kosɛbɛ nka n'i ye nin bɔli lajɛ loni ka yɛlɛ i b'a ye k'a fɔ ko a caman na fan fila in bɛɛ a ka kan u ka bɛn fɛnw kan funu kɔfɛ i da sera min ka kumaɲabilaw la n'i y'a ye kalo 6 kura dira jamana saba in ma o kalo 6 in kɔnɔna la hali n'a sɔrɔ CEDEAO bɛnna k'a fɔ ko bɔcogo ani ko kan ka latigɛ cogo min u ka maa minnu bɛ CEDEAO jabara la n'o ye siège yɛrɛ olu n'a hakili jagabɔ ko o la o bɛɛ kun ye mun ye k'a fɔ a ka kan bɛn bɛna kɛ fɛn minnu kan musakako ta fan fɛ hadamadenw ka taa ni ka segin a bɛnw ka kɛ waati la waati min ni fan fila si tɛ fitina kɔnɔ fan fila si furulen tɛ sabu i y'a kɛ cogo o cogo kɔlɔlɔ bɛ se ka taa fan kelen ka fan dɔ to ye o kama a bɛ se ka faamu k'a fɔ ko nin kalo min filɛ ka fara ko ninnu kan nin bɛɛ kun ye de kosɔn a ka gɛlɛn ma ka sigi so ni sigi bi k'a fɔ ko jamana saba in n'a sigi ka na tɔn in kɔnɔna la kalo mana dafa nka hali n'u ma sigi a waati b'a sɔrɔ fɛn min ye funu ye caman bɔr'o la maa fila ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa n'i y'a jateminɛ CEDEAO ka nin hakilinaw talen kɔfɛ AES jamanaden caman kelen don k'u ka jɔrɔna yira min bɛ tali kɛ u ka doni ka bɔ kan u ni CEDEAO cɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko hali ni k'a sɔrɔ AES ka jamanaw sɔnna CEDEAO ka maaw ka don u fɛ yen ko yala kɔlɔlɔ tɛna ye a la wa AES ka jamanadenw fan fɛ ka don CEDEAO ka jamanaw kɔnɔ e hakilina ye mun ye o la kuma laban na. ɲininkali gɛlɛn don nka a ka gɛlɛn kɔlɔlɔ kɛ a la sabu n'i ye jamana in fan fɛn ta misali sisan n'i ye Mali jamanaden minnu bɛ Sénégal ani Sénégal jamanaden minnu bɛ Mali la hali ni CEDEAO bɛnna ka kalo 6 kɔfɛ k'a fɔ ko u ka gɛrɛntɛ dɔn u ka taa ni ka sigi la AES jamana ni
jamana sera o jamana to ɲɔgɔn i b'a ye k'a fɔ ko a fan fila bɛɛ bɛ degun sɔrɔ la o kama maa caman ka ye cogo la Mali ni Burkina Niger seginna u ma segin fɛn min ye nɔgɔyaw ye taa ni ka segin na fɛn min ye nɔgɔyaw ye musakako ta fan na a ka gɛrɛ yɛlɛmali kura ka se ka don o la sabu fan fila si ka bɔ to yɛlɛmali kuraw la. An ka foli b'i ye Dr Tunkara nin tun ye Dr Ali Tunkara ale ka laseliw ye ka bɔ Bamakɔ. Ka tɛmɛ ni an ka kunnafoniw ye an bɛ taa Mali jamana camancɛ fanfɛla la Sege ni a filɛ nin ye Bankase Mopti fanfɛyɔrɔw la kunnafoniw ye a yira k'a fɔ ko kunu kari cɛ marifatigiw taara bin yen dugudennin kan ka mɔgɔ caman bɔnɛ u ni na ni k'u bolofɛnw caman tiɲɛ nin seereyaw dira u ka duguden caman fɛ VOA Banbara tɔgɔ la Tijani Wedrago ale ka kuma baranin na ka bɔ Koro. Bajagara marabolo kɔnɔna na don bɛɛ n'a gɛlɛya don ka sabu kɛ dangarwalew caya ni dangarwale laban yɛrɛ kɔni kɛra kunungo kari Sege dugu kɔnɔna na duguden caman ka siraw kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko kulu marifatigi minnu ma lakodɔn u kɔni nana don dugu kɔnɔ fajiri waati kamasɔrɔ duguden caman kɔni olu tun bɛ sunɔgɔ la dangarwale in kɔni juguyara kosɛbɛ i n'a fɔ Sege maire yɛrɛ b'a sɛbɛntiya VOA Banbara ka kuma baranin na an k'ale lamɛn. Nous sommes réveillés ce matin avec des coups de fusil de la part des hommes armés. Dugujɛda fɛ mugucikan de kɔni ye dugu bɛɛ lajɛlen kɔni lawuli farinya tigilamaw kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan su fɛ ka dugu lamini dugujɛda waati ni ka sɔrɔ ka mugu ci ka ɲɛsin mɔgɔw ma dugu kɔnɔna na. Ce qui a fait que malheureusement on a subi beaucoup de pertes. Il y a eu des pertes en vies humaines. Dangarwale in kɔni tiɲɛni barika bonyana kosɛbɛ bawo sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ ko maa 7 bɔɲɔgɔnko o de nin tora nin dangarwale in senfɛ u kɔni donna ka suma marayɔrɔw ka olu jeni ale ni feerelikɛyɔrɔw ne yɛrɛ mun filɛ nin ye u kɔni nana don ne ka so ka n ka so bɛɛ lajɛlen jeni ani ka tila ka n ka mobili kɔni jeni nin dangarwale in senfɛ. Je suis victime de cette attaque. Ils m'ont mis le feu dans ma maison et brûlé mon véhicule. Dangarwale in senfɛ a yirala k'a fɔ ko tiɲɛni kɔni kɛra dugu kɔnɔ minnu banana fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni sigira sen kan walasa ka se ka taa n'u ye Bankasi kɛnɛyasow la olu bɛ se ka furakɛli sɔrɔ cogo min na. Sibiridongo muso 5 bɔɲɔgɔnko olu de bɔnɛna u ni na kamasɔrɔ u tun bɛ tagamana tori ale ni jalasago kɛ u ka sata kɛra sababu kɛra dugumamugu pɛrɛnta ye kunnafoniya nin yɛrɛ sɛbɛntiyara duguden caman fɛ jalasago mara kɔnɔna na. Tijani Wedrago VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Koro. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Buguni mara la Mali ka dugu jukɔrɔ cakɛda so min sigilen don lithium bɔli kama ka baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛna kunun Gwala Lamina Buguni o mara la a yirala k'a fɔ jamanatigi Asimi Goita ani ka fara a ka dɛmɛbagakulu chinois kan olu kun bɛnna dugudenw fɛ kosɛbɛ nin kɛnɛ kan Mohamed Daɲoko VOA Banbara tɔgɔ la ale b'o lase. Sanu tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen dugu jukɔrɔ nafolo wɛrɛ min bɛ yen n'o tɔgɔ ko lithium Mali ale ye o bɔli daminɛ dimanche tɛmɛnen o bɔli o bɛ kɛ yɔrɔ min na o de ye Gwalamina ye n'a bɛ Buguni mara la lithium yɛrɛ ale ye fɛn jumɛn ye ani nafa jumɛn bɛ a la professeur Amadou Keita n'ale ye Mali ministre ye mun ɲɛsinnen don dugu jukɔrɔ nafolo kow ma ale bɛ o ɲɛfɔ an ye. Nin ye taaɲɛba dɔ de dabɔtɔ ye Mali kɔnɔ o kɔrɔ ko Mali tɛ dan sanu bɔ ma bilen Mali bɛna lithium bɔ or lithium nafa ka bon bi ɲɛ kɔnɔ. An bɛ téléphone batterie a bɛ fɔ ma bi ko énergie transition énergétique c'est-à-dire ka bɔ tajimafɛnba comme olu ka kɔlɔlɔ ka bon ka na machine a bɛ fɔ ma ko énergie propre o juba dɔ ye lithium ye bon ni jamana min b'o bɔ bɛɛ mago bɛ fɛn min na yɔrɔ an bɛ se k'a fɔ ko bi ye donba ye Mali ka donba don jamanaden bɛɛ ka donba don an bɛ jamanaden bɛɛ fo o ko la k'an ka nisɔndiya yɛrɛ jamanaden bɛɛ fɛnɛ tɔgɔ la. Ka sanga ni nin baara kɔni o daminɛli ye mun kɔni ye nin dugulamɔgɔw ye Gwalamina ani a lamini fo ka taa bila Buguni mara la olu dugulamɔgɔw bɔra i ko kɔnɔkulu ka na nin kɛnɛ in kan ka na u ka nisɔndiya yira nka u nisɔndiyaw fana senfɛ u y'a yira k'a fɔ ko jɔrɔ dɔ b'u la Ntɛnɛnko Samake n'ale ye Gwalamina o dugutigi o ka kumalasela ye ale ka nisɔndiya ani hamina min b'a la an ka jɛ an ko o lamɛn. Nisɔndiya min bɛ anw na bi mɔgɔ tɛ kunnadali mɔgɔ tɛ kɛlɛja mɔgɔ tɛ misali fa ye mais i bɛ kunnadiya i fa ye ni ɲɔgɔn ma deli ka kɛ yan fɔlɔ o nisɔndiya banna mais an nisɔndiya nin kan an jɔrɔli tɛ dɔwɛrɛ ye o kun ye duguw ka ni jamana ka hakɛ dugudenw ka hakɛ n'o kɔni sera ka ɲɛnabɔ kɔni ka di anw ye o dɔrɔn jɔrɔ bɛ anw na u k'i jija cogo bɛɛ la jamanadenw ka hakɛ i n'a fɔ denmisɛnninw ka baara ko
hakɛ min dugu ni hakɛ min ka kan a kana kuma diya dugu ma an kɔni an bɛ o jɔyɔrɔ de la. O ko min jɔrɔ bɛ ntɛnɛnko Samakɛ la minisiri min ɲɛsinnen don Mali dugu jukɔrɔ nafolo ko ma n'o ye professeur Amadou Keita ye ale bɛ o ko o fɔ ko faranfasiya ani baarako ta nasira la sifinnakaw olu jɔyɔrɔ o bɛna kɛ mun ye fo ka taa se Mali cakɛyɔrɔ ma an kɛ Amadou Keita lamɛn. Baarako nata sira fɛ a bɛna baara di sabu hali k'a daminɛ fɔlɔ sisan yɛrɛ a baara daminɛ kana se bi ma baara min bɛ ka k'a kɔnɔ a ka ca mɔgɔ 1000 ye. O min bɛ ka baara k'a kɔnɔ ani a bɛ ka baara di minnu fɛnɛ ma sira bɛɛ fɛ ni baara fɛnɛ daminɛra dɔ bɛ fara o kan de et puis n b'a fɛ ka fɛn dɔ fɔ nafaba bɛ min na Mali ye loi dɔ ta ko contenu local a nafa ye mun ye d'abord entreprise olu bɛ se ka fɛn o fɛn di min mɔgɔw ma u man ka to ɲini kɛnɛma bilen u b'o ta Mali de kɔnɔ yan donc o bɛna fɛnba de di an ka entreprise ma. O de k'an ye jate bɔn k'a fɔ fɛn fɛn miliyari 400 ye o bɛ to la an ka entreprise bɛna min sɔrɔ mais o fɛnɛ kɔfɛ contenu local fɛnɛ ko ni malidenw bɛ se ka baara o baara kɛ olu de ka ta o la yanni mɔgɔw ka bɔ kɛnɛma o de k'a ye contenu local la fɛɛrɛ dɔ sigira yaasa a bɛ se ka kɛ baaraw bɛ daminɛ an ka mɔgɔw tɛ se mais wajibi de bɛ société minière ma ka an ka mɔgɔw dege baara la pour que dɔɔni olu ka bila mɔgɔ nɔ la donc a tɛna se yɔrɔ de la n'i ye mɔgɔ ta 100 o 100 an ka mɔgɔ bɛ kala 95 fo ka taa se k'u an ka mɔgɔw de ka kɛ fan bɛɛ fɛ. O la sa Salimata Traoré n'ale ye musojɛkulu dɔ ɲamaba ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko baara daminɛ ani sisan cɛ ale ye nafa dɔ sɔrɔ wa don n'a nataw la ale kɔni bolo ale ani a ɲɔgɔnna caman wɛrɛw u na nafa sɔrɔ ka ɲɛsin nin baarayɔrɔ kofɔlen ale ma. Marché di yan n k'a kɛ n b'u denw ta ayiwa n ka u cɛw ta bon ne de ye B7 Mali directrice ye bon n bɛ k'u ta cogo min na n bɛ ka mɔgɔw ta cogo min na bon o denw fana bɛ ka taa ten ani nafaba de lase musolakaw ma ba ni min ma baara kɛ o cɛ bɛ baara kɛ ni min ma baara kɛ o cɛ bɛ baara kɛ. Sanuko kɔfɛ nin ye dugu jɔyɔrɔ nafolo kura ye Mali bɛna mun bɔ n'o kɔni ye lithium ye ni ale kɔni ale jɔyɔrɔ ka bon diɲɛ kɔnɔ fɛn caman na bi i n'a fɔ téléphone fo ka taa bila batteriw la ani fɛn caman wɛrɛw o la sa ni kɛnɛ min tigɛlen filɛ nin ye ni baarayɔrɔ kura in ale bɛna baara kɛ san 21 wa a nafaw a yirala k'a fɔ ko o na se malidenw ma sabula a baara fanba na di sifinnakaw ma Gualamina a n'a lamini fo ka taa se Mali bɛɛ lajɛlen ma wa a tɔnɔ a na tɔnɔbɔ malidenw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mohamed Daɲo ko VOA Banbara tɔgɔ la Gualamina Buguni mara la. Sisan nin bɛna don an ka jɛmukan ta ko filanan hukumu kɔnɔ o kosɔn an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka jabarani so ni arajo fiɲɛsiraw kan aw k'an bɛɛ sɔni. K'i abonné VOA Banbara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu. I ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Banbara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ. N'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana i bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso. Bi a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa. Fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ 9 o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is 8? VOA Banbara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen. Ayiwa sɔmɔgɔ don dɛ a ci limanaw fana ma. Ka segin ka na aw ma an ka foli b'aw ye hali bi an b'a da aw tulo kan k'a fɔ aw sɔgɔlen don VOA Banbara ka malikura kunnafoniw na ka bɔ studio 53 kɔnɔ Washington DC. Sisan an bɛna don Ameriki jamana kɔnɔna kunnafoniw na min bɛna walawala ka lase an ma nin sisadani na George Atino fɛ. George i n'u la. Ba inula Mariam an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen n'u la aw b'a kalama cogo min na nin kɔni an ka kɛnɛkɛnɛkɛnɛlen bɛ tali kɛ États-Unis kunnafoniw kan bi an bɛna kuma Donald Trump États-Unis jamana ɲɛma sugandilen ale ka fanga ɲinikanw ani a ka fɛɛrɛ kofɔlenw de kan ani a y'a lase ko a bɛna minnu bila sen kan a ka fanga waati la o yɛrɛ mun bɛ daminɛ janvier kalo tile 20 nata Donald Trump ale tun ye layidu ta k'a fɔ ko ale bɛna tunganake sɛbɛntanw gɛn ni fɛɛrɛ dɔw bila sen kan mun yɛrɛ ma deli ka kɛ
États-Unis ka tariku kɔnɔna la nka o latigɛ waleyali o tɛ taa ɲininkali dɔw kɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sariya ko ta fan fɛ VOA ka kunnafoni dila mun bɛ baara kɛ tungalakɛw kunkanko kan ale ye o kunnafoni dɔw de labɛn an ye an kan o lajɛ ɲɔgɔn fɛ o mun bayɛlɛmana a Nama Jara fɛ. États-Unis jamana kuntigilata ka ɲini ɲɛnajɛ waati la Donald Trump y'a jira ko gɛlɛyaba min bɛ Amérique kan o ye tungaladen minnu bɛna ka sɔrɔ sariya mun yamariya n'a bɛ wele immigration illégale. An bɛna tungaladenw gɛn min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ tariku kɔnɔ ne tɛna waso ni o ye nka a kɛli tɛna nɔgɔya. Donald Trump ka sebaya sɔrɔli kɔfɛ a y'a fɔ bɔlɔlɔsiraw fɛ n'u bɛ wele réseaux sociaux ko tungaladenw gɛn ni Amérique a ko bɛna teliya wa a bɛ sɔrdasiw jɛnsɛn jamana fan bɛɛ o kama nka Joseph Non kalanfa do sariya la New York sanfɛ kalanso la ko Amérique kɛlɛbolo bɛna tungaladenw ka gɛnni baaraw kɛ cogo min na i n'a fɔ Trump y'a layidu ta cogo min na a ko jɛlen tɛ. Tungaladenw gɛnni sababu bɛ sɔrɔ jamana kuntigi b'a fɛ ka fɛɛrɛw minnu sigi sen kan ni kɛlɛbolo bɛna baara kɛ o siratigɛ la bawo a b'a fɛ kɛlɛbolo ka sen don o la walasa ka sariya o waleya tungaladenw kama i n'a fɔ maraw y'a laɲini cogo min na. Dancow cakɛda ɲɛmakura Tom Homan b'a fɛ tungaladenw gɛnni ka kɛ ni ninjuguya de ye wa k'a baaraw fanba bɛ to États-Unis kɛlɛbolo de bolo kan. An bɛna tungaladenw caman labɔ États-Unis an bɛna kɛ cogoya bɛɛ la fana denmisɛnnin ba 300 minnu ka kibaruya ma dɔn walasa k'u sɔrɔ. Tom Homan ko lakana jateminɛ sɛbɛn dɔ y'a jira ko denmisɛnnin ba 32 ma dɛmɛ sɔrɔ États-Unis n'u n'a ka kan. A ko kɔfɛ denmisɛnnin ba 290 ko wɛrɛw ka dɛmɛ ko kuma yɛrɛma fɔ wa mɔgɔw t'u yɔrɔ dɔn. O kama tungaladenw dɔnniya bɛ minnu na n'u ko les experts en immigration k'a bɛ se ka kɛ o denmisɛnninw matunu ko dɔw bɛ se ka sɔrɔ halisa sigidaw la i n'a fɔ a fɔra cogo min na. Aaron Recklen ye tungaladenw dɔnnibagaba dɔ ye. Mass deportation is not the tungaladenw gɛnni dɔrɔn tɛ fɛɛrɛw ye sariyabulon bɛ se ka fɛɛrɛw wɛrɛ sigi sen kan walasa tungaladenw k'u ka sɛbɛnw sɔrɔ n'o kɛra u bɛ se ka lɛnpo sara wa u bɛ sɛbɛnw sɔrɔ sariya ka yamariya kɔnɔ. Jɛkulu min sigira sen kan sénateurw ka sariyaw kama États-Unis o mɔgɔw ye kuma ɲɔgɔnyaw kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ tungaladenw ka gɛnniko kuma kan. O senfɛ démocratew ka sénateri Alex Padilla kɔni y'a jira k'a bɛ sɔn ka kɔlɔlɔ lase États-Unis sɔrɔko ma. Tungaladenw miliyɔnw caman bɛ balo États-Unis ni sɛbɛn t'u bolo n'u bɛ baara kɛ sɔrɔko yiriwali cakɛdaw la. Jamana sariya sibiliw lakanako kan kɛlɛbolo fɛ a tɛ se ka kɛ ka sɔrɔ sariyabolo ma ɲamariya bawo dan de bɛ kɛlɛbolo ka lakanako baaraw la o siratigɛ la nka lakana baara minnu ni kɔrɔtɔkɔw tɛ jamana kuntigi bɛ se ka kɛlɛbolo ɲamariya. Lakanako dɔnbagaw dɔw fana y'a jira i n'a fɔ Joseph Non ko sɔrdasiw man kan k'u sen don sariya minnu bɛ ɲɛsin tungaladenw ma. Sɔrdasi min mana sen don tungaladenw gɛnniko koɲaw la o kɔrɔ o sɔrdasi t'a ka baara dɔn bawo a jɔyɔrɔ faso lakanako la tungaladenw ka gɛnniko kuma t'a la. Texas mara ye hectare 550 de di jamana kuntigi sugandile Donald Trump ka mara ogumu kɔnɔ walasa kasobonba dɔw ka jɔ kojugukɛlaw ni fagalikɛlaw kama tuma min n'u gɛnna ka bɔ États-Unis jamanaw kɔnɔ u bɛ don o kasobon in kɔnɔ. Alina Boroska ni laseli mun bayɛlɛmana Nama Jara fɛ o de bɛ dan sigi bi an ka États-Unis kunnafoniw la Mariam Traoré. Georges Atino an ka foli b'i ye. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoniw ye ka taa Israel jamana kan u ka jamana finitigiw olu ye Palestine jamanaden mɔgɔ 40 ani mɔgɔ 8 faga bi tɛnɛn sɔgɔmada joona fɛ min kɛra u ka sanfɛ mugufudun ni duguma mugufudun dɔ senfɛ bande Gaza kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko ni maa fatuta ninnu na fɛn min ye kunnafonidila dɔ ye ani ka fara maaw kan minnu tun bɛ wulikajɔ la ka dɛmɛ don mɔgɔw ma k'olu caman de ni bɔnɛna a senfɛ o nɔgɔnin fɛ Israel jamana finitigiw ye laseli kɛ k'a fɔ ko u ka wulikajɔ min kɛra ni sanfɛ pankulu ani duguma siraw ye ka bande Gaza gosi de kɛra sababu ye ka ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ni bɔnɛ wa o senfɛ k'u ye mɔgɔ dɔw fɛnɛ minɛ u ɲanama. An bɛ taa sisan
Komoro o gunkana la u ka fara ɲɔgɔn kan tɔn min sigilen don Komoro gunkana tɔgɔ la ɲɛmɔgɔ ye laseli kɛ laseli min senfɛ bi tɛnɛ sɔgɔma a y'a yira k'a fɔ ko fiɲɛkolonba min cira ni a bɛ wele ko cyclone Chido Mayotte n'a kɛra sibiridon k'a kasara bonyana kosɛbɛ baw k'a ka ca ni mɔgɔ 100 caman ye minnu bɛɛ lajɛlen ni bɔnɛna ka fara u ka bolimafɛnw ani so dɔw olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛni kan o nɔgɔnin fɛ Komoro jamana ɲɛmɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye kunɲɔgɔn kelen o tasibila ye n'a bɛ wele ko Deuil national nanzarakan na ko o bɛna sigi u ka gunkana fan bɛɛ lajɛlen min bɛ daminɛ bin tɛnɛ n'o bɛ bɛn décembre kalo tile 16 ma ka kuncɛ kari don décembre kalo tile 22 o nɔgɔnin fɛ Komoro jamana ɲɛmɔgɔ de ye nin laseli kɛ ni ale yɛrɛ bɛ wele ko Asumani Azali. Sisan an bɛ don farikolo ɲɛnajɛ kɔnɔ Saka Tarawele ale bɛna o kunnafoniw tɛntɛn ka lase an ma. Ka kuma sirantɔlɔntan kan farafinagun kan min ye Ligue africaine des clubs champions ale ni coupe de la confédération farafina clubw ka ɲɔgɔndanw don minnu bɛ a phase de groupe kofɔ ɲina saison 2024 2025 hokumu kɔnɔ phase de groupe tile 3 ɲɔgɔndanw tana dɔgɔkun min bannen filɛ nin ye Mali cɛbɔ Ligue la n'o ye Joliba Athletic Club ye ale ye Angola Sagrada Esperança bisimila Bamako yan kunu kari décembre kalo tile 15 san 2024 na stade du 26 mars la a ɲɔgɔndan jaabi kɛra filɛnin bin de ye Simasesi la Joliba Kanankolo Sagrada Esperança ka bɔ Angola Kanankolo o jaabi bɛ Joliba Athletic Club bila a ka kulu kɔnɔna na phase de groupe ninnu hokumu kɔnɔ n'o ye groupe D ye jɔyɔrɔ 4 na laban na ni kuru 2 ye tile 3 ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ baasi tɛ a degeli karamɔgɔ Dema Traoré ka fɔ la n'i b'a dɔn ko Joliba sirantɔlɔntanaw denmisɛnninw don ni ye u siɲɛ fɔlɔ ye u ka ye nin na ɲɔgɔnna ɲɔgɔndan kɛnɛ kan n'o ye Ligue phase de groupe ye Dema Traoré dan b'a la ko don nataw la ɲɔgɔndan tɔ 3 u n'a cɛliw don ka da kan kabini ɲɔgɔndan ninnu daminɛna Joliba ma cɛliw don fɔlɔ o kumakan kelen don Joliba jalatigi Usmani Jalo bolo ale y'a yira ko don nataw la ɲɔgɔndan min tɔ ye 3 ye phase de groupe ninnu hokumu kɔnɔ u na fɛɛrɛ bɛ sigi sen kan walasa u na cɛliw don cogoya min na nka Bamako ya ɲɔgɔndanw ma nɔgɔn supporters kɛrɛfɛ pression caman de bɛ kɛ olu kan n'an bɔra Ligue phase de groupe kɛnɛ kan an bɛ taa coupe de la confédération kɛnɛ kan Mali cɛbɔ kelen bɛ yen n'o ye Stade Malien de Bamako ye ale tun taara kunu kari décembre kalo tile 15 san 2024 na Renaissance sportive Berkane ka bɔ Maroc ale ka wele jaabi tile 3 ɲɔgɔndanw don minnu bɛ don coupe de la confédération phase de groupe hokumu kɔnɔ Stade Malien de Bamako bina Renaissance sportive Berkane ɲɛkɔrɔ Renaissance sportive Berkane cɛlu kelen Stade Malien de Bamako Kanankolo ɲɔgɔndan yɛrɛ tun banna ka ban yɛrɛ ni Renaissance sportive Berkane ye penalty sɔrɔ ka stade jɔ lamaga sanga 86 na ka sebaya ta ka to o kulu n'o ye groupe B ye o ɲɛmɔgɔya la ni kuru 9 ye Stade Malien de Bamako ale bɛ jɔyɔrɔ 2nan na ni kuru 4 ye ka bɔ phase de groupe kɛnɛ kan minnu bɛ Ligue ale ni coupe de la confédération kofɔ ka taa kafu ka jansaliw kɛnɛ kan n'o ye CAF Awards ye Ballon d'Or kodo ɲina san 2024 o kɛnɛ bɛ sigi bin tɛnɛdonya in na décembre kalo tile 16 san 2024 na Marrakech n'o ye Maroc dugu dɔ ye farafinagun sirantɔlɔntana min ka senkola bonyana ka tɛmɛ sirantɔlɔntanaw tɔw ta kan ale bɛ jansa sɔrɔ farafina sirantɔlɔntana denmisɛnnin min si ka dɔgɔ ka tɛmɛ bɛ ta kan ale bɛ jansa sɔrɔ club n'o ye tɔn ye min ka senkola bonyana ka tɛmɛ club tɔw ta kan san kɔnɔna na ale bɛ jansa sɔrɔ degeli karamɔgɔ min ka senkola bonyana ka tɛmɛ degeli karamɔgɔ tɔw ta kan ale bɛ jansa fo ka taa se équipe nationale min ka senkola bonyana san kɔnɔ ale bɛ jansa sɔrɔ jansa ninnu bɛ di cɛkunda ani musokunda min ye a kɛnɛ sigili ye o bɛ kɛ bi n y'a fɔ cogoya min na Marocains fɛ yen Marrakech dugu la a kɛnɛ sigili bɛ daminɛ nɛgɛ 18 waati n'o ye temps universel ye n'a kun cɛra a bɛ dɔn minnu ye jansaw sɔrɔ VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kala seli don. Ayiwa an balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka bi Malikura kunnafoniw na aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn waati wɛrɛ.